fala nyola nga fala yana o che bamanango ko dugubla ka sa kitakaw ta nyamine no de fala ma woro de shu bora folo ma to ulube ka nyini ko ye muri kalanso do wa denguli fana tumbe jama de chara nga sangata kitakaw fe sabula bi kitakaw fe ye dugu bela jele mautale do so in binchogo ko kechogo ani maw yere ku hakilla tigale no chogo mina fala ya gelera nunu bela wo mun bole flene no shu woro yi ata be folo de ma jogi ne fana chama nga saper pompe maw lube barala ayoro lai kitakaw yere chama fana be ka udeme bela jele ni se mina ya saka seka laje so in binen dugumai mamunu be alibi sabula kalanso ni denguli farale nyanga we jama ko ni farale jama kan ka kara murubugu ni ngaw fe sisa mi ya baraka nyoko arajo sagabari Usman Keita ne ale o directeur yi ale mi soroka fanyina shuina koinga angata kitango lame Kasim Bosa somo dema ngene basite barakero Usman Keita directeur arajo sagabari bien kuna foni soroka bo kita daro 10h ka foko so dafini dokera so do bina kalandeunga kita segubuni misriba krefe soma daina 10h wati flage doga dudo abi demsenu na kala mor kalana ka demsenu sigilentu yoroina kelembe ka gaba de jo c'est comme à tout me fait qu'à soirée yele au sans faire mais ala ke odima benisa baiti dugmala infirila afirla ka mogo to ajugoro bon mo fene gara la problème bi dewodi do fene tumbe ale fi jama ko ngachai o so ngoni dafrile akara kasara bay parce que kuna fone so tumna feme mogo woro nyogana olu su ko sera ka labo folo mo woro refene bora munu joginendu albi feme kita saper pompe mo wiye lube wulika jola mo ko ni be fambe fe wala saka seka demedu mo ma ka se ku labo anye kuna foni ku fola munu soro oludo yeni to bela jelen bana watimina mi soro ka to dai kloka merci o kuna foni tulu Kasim Traoré Keita arajo sagabari directeur yi kawo kitakaw fe amba fo ka sagabari dugu bela jelen fo minye bara ale ketugo nyumana Usmane afo tugomi sini sogama nala sona anatla ka jida ni Sénégal général de corps d'armée Sadio Camara ministre d'état falai abme bani ngobi no e joilae Sadio ta kontu ye minye oye kata joila kaw uluka kankura o brigade folo da brigade bara humo kono na sa mi joila meru ye joila gouverneur no ye Mariam Kulubali nabe Kulubali ka sigila goila dugude umbela jele mbora sa ku ka ni so jaira ni kan sigili kola ni ala sona ma sini sogama ana to fese ko sabula Sadio amada brigade folo dalima falai aduna dugu kono kata dugu sigila ka ufo mi almamila kaw ye kulu fana fo jinatugu bela jele yana sura ga sigana Bamako ale konnana o wati kelena wolu masri tawaga daga tigu mi baru kala tigi ale nyana munu be Niger ni Burkina ulube lajela Burkina kaw fe falai lajai adam na bi akeku ye miye bara mun sigira senka mama falon fe yasa ayesi kelega chew ulube sega baraga tugumi wala ga wago ni wati na mi ayesi kelega chew ye ulu daga ro koni o bereno Niger kaw fe ma nga sega bara du masa seben du ma sega wulika joni bara ga chugo bina sa uya ira sa ko de ko be sena kabini ni avril kalo alet le wolonvla ma kregre no mbe no ma falo nye uluye bara ga foka na se avril kalo alet le temps ane duruma wulu masiri tawoga daga chigu kabo jamana saba ngwari miliari ba keme fla ani keme woro ani bi woro ni saba usra ko de sura ko bla jamana wagane ale konnana musakai aga sako sebe jamana ma abato jamana musa aka ma mago do nyene boni oye na mbora samta cour supreme na qualification to may be inspecteur des manani
olu ka baara tali yan'o cɛ sa fo k'olu ka taa qualification kɛ cour suprême de la ko in ɲɛmaayaba yɛrɛ tun bɛ maa minnu bolo sa o ye conseil min bɛ cour suprême na n'o ye conseil Ibrahim Konta ye ale yɛrɛ n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen cour suprême yɛrɛ président par intérim n'o ye Bamasa Sisoko ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa fara ɲɛmaa dankanw bɛɛ lajɛlen kan sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye nin baara in ye a kɛkun ye contre inspecteur ninnu fala ye yan'u ka baara ta sa u bɛna ka n'u ka qualification kɛ sɔrɔ k'u bolo kɔrɔta sa k'u b'u kale yaasa jamana baara mun n'o bɛna kalifu a kɛlen don mankanba ye kitakaw fɛ sabula bɛɛ lajɛlen maaw talen wulikajɔw kɔni bɛ senna sa n'Ala sɔnna ma n'an ye min sɔrɔ a ko la sini an n'o da maaw olu tulo kan Afrique du Sud kaw fɛ yen farafinnakaw ka ŋanaminɛŋana dɔ fala ye n'a bɛ wele ko Kemi Seba ko u ye ale minɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen maa kofɔlen nin waati na a kun ka kumaw cayalen don kosɛbɛ a yirala sa k'a fɔ ko waati min na a bɛ minɛ kɔni n'o y'a sɔrɔ Faransika sɛbɛn t'a bolo a n'a ka jamana yɛrɛ benna n'olu karilen don o jaabi o ma sɔrɔ fɔlɔ Kemi fala ye fédération malienne de football ɲɛmaa kura sigira i n'a fɔ a fɔra cogo min ye kɛnɛ kan ye de nana ka na nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jɛrɛ in ye fala ye joliba ma ye kɛnɛ kan dɛ awɔ joliba mɔgɔw olu ka chaise lankolon kun don an ye kibaruya min sɔrɔ sa o ye k'a yira sa joliba mɔgɔw ko min ye jɛrɛ in ye ko kunpaba kun t'a ko la ten wa fana ka tɛmɛ ka bɔ yen olu ni Muazu bɛnna bɛnkan minnu kan fala ye a ma bɔ a sira fɛ o y'a sɔrɔ Jamutone y'o ta kununko Jamutone ale batira koyi sabula